Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi En filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma hakilinaw falen-falenni kɛnɛ nin ye ale sigilen bi alamisadonya in na n'o ye desanburu kalo tile 4 san 2025 fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sugalen don an na sa u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila bi su in na an ni Sulemani Kulubali de bɛna masala bɛna tali kɛ mun na kɛlɛ ani dunkafa sabatili fala ye ko yalama an kan ka bɛɛ kɛ marifaci ye wa an kan ka hakili to an ka dunkafa ko la de an na babu sigi o kan bi su in na nka yan'o cɛ motikaw ko alihamudulilayi kalo 2 olu tun bɛ yen ji tɛ yen kuran tɛ yen foyi tɛ yen kununko sɔrɔ ko min ye taji nalen fala ye u ye dɔ kɛ énergie ta la énergie yɛrɛ fana na kumamisɛnw bɛ ka caya ye fala ye parce que mɔgɔw kun jigi bɛ directeur kura in kan cogo min a bɛ ka taa sira min fɛ e ko a ni syndicat tɛna tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na de a ko ma nɔgɔn dɛ parce que baara mun don maaw ɲɛ bɛ énergie la sisan kojugu ko bɛ ko la olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ énergie kɔnɔna na ni kuranko in ma ɲɛnabɔ dɛ pano ko ka ɲɛnabɔ baraji ko ka ɲɛnabɔ dɔ ka bɔ taji sanni ba la maaw bɛ se ka lafiya cogo min ni directeur nana k'ale bɛ taa sira wɛrɛ fɛ fala ye ala k'an kisi ŋaɲa kɔnɔ jigi ma dɛ an bɛ dugawu kɛ u ka ɲɔgɔn faamu a ko la baara ka se ka kɛ ka ɲɛ an ma taa yɔrɔ jan fala ye jɛkulu min sigilen don waati gɛlɛmanw ko kunna olu ko kibaruya minnu bɛ ka di ko olu kibaruyaw tɛ tiɲɛ ye ko k'a fɔ ko taji ko a sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya Bamakɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ko a fana ko mɔgɔw ja kana na tigɛ ko k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa ko taji bɛ yen taji min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi k'a bɛ labɔli kɛ an t'a fɔ ma k'u filila dɛ nka maaw tulo bɛ anw na u tulo b'olu yɛrɛ la maaw ɲɛ b'anw na u ɲɛ b'olu yɛrɛ la fala ye u ka communiqué kɔni kɔnɔ u ko taji min bɛ ka don ko a bɛ Bamakɔ labɔ ko maa si kana siran min ye citerne ye k'u bɛ ka don su ani tile sɔrɔdasiw bɛ k'u cɛsiri u ka baara kɛcogo ɲuman na wa min ye Bamakɔ fana kɔnɔna na taji min bɛ yen bi k'a bɛ nin ko a tɛ se ka dɛsɛ cogoya si la ko baaraw kɔni bɛ sen na kibaruya minnu bɛ ka di k'a fɔ ko araw bɛ ka jɔ yɔrɔw la k'olu ye ka maaw jala siran ka maaw sigana don maaw kunkolo la ko maa si kana jɔrɔ o la wa fana ko bɛ kangarida kɛ maa minnu bɛ k'o kibaruyaw di ni a ma jɔ sira la k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka u ɲɛsin o tigilamɔgɔ ma fala ye o y'u ka kangaridaka ye Seko Jaki ale ka bataki ye o ye taji fala ye a k'an labɔ o de ka d'an ye maa si jugu t'i ba sinamuso ye nka n'a n'i ba bɛ kɛlɛ la i ŋaniya dɔnnen don ka ban sisan taji donna Segu fala ye min tununa ani min dira Segukaw ma Segukaw tulo b'an na a taara Kucala min ye Kucalakaw ye min san ani min kun fɔra o bɛɛ la olu tulo b'an na bila bɛ ten san bɛ ten wa Motikaw fana b'u ta ka nin tile 2 in na fana fala ye nka an bɛ min kɔni dɔn baara in sigilen don sen min kan bɛnkan kɛra min kan u ka lakɔlɔsili kɛ hali bi dɛ u ka lakɔlɔsili kɛ hali bi taji feerelaw ni taji sannaw ni taji tigiw ani jamana ɲɛmaaw fala ye u bɛnna min kan a ka lawaleya a bɛ lawaleya sira o sira fɛ a ka lawaleya
maa minnu bɛ ka yuruku ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka suɲɛ ka taa feere ɲɛ ka ɲini a ko la jamanadenw bɛ min dɔn o ye o de ye olu de ko ka 100 sara la 70 di ko k'o di jamanadenw ma 30 ko k'o di essence tigiw ma o yɛrɛ k'o feere fala ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ CNT ale kɔnɔna na san musaka min kan ka dun san wɛrɛ fala ye o sɛbɛnw o kumaw tun b'olu fɛ fan fɔlɔ k'u bɛnn'o kan u y'u tɛgɛ kɔrɔta o la n'o ye Maliki Jaw n'a ka cɛdenw ye ni ala sɔnna a ma fɛsɛfɛsɛli tɔ bɛ sen na baara mun kan ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sini an n'a lajɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min musaka yɛrɛ bɛ cogo di mun ni mun kan ka dun min bɛ taa sira minnu fɛ ani mun kan ka sigi cogoya minnu na CNT kɔni ye fan fɔlɔ i tɛgɛ kɔrɔta u ye Kidal karamɔgɔ dɔ fala ye ale bɔtɔ Kayi k'i kunna Bamakɔ kan ko ale a tununna dɛ a bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'o ye FENAREC maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko kamalen kɔni ko a tununna n'o ye Bakoloni Keyita ko o de don a kun bɔra Kayi a taara somaw filɛ nka a segintɔ ye ko jɛkulu marifatigi dɔw m'a cɛ ka taa n'a ye wa min ye halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruya ko hukumu kɔnɔna fala ye an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi yaasa ka se ka AES ka lajɛ nata in ni Mali kan ka o bisimilali baara kɛ décembre kalo in tile 22 n'a tile 23 u y'u ka ɲɔgɔn ye filanan kɛ premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na Abdoulaye Mayiga y'a ɲini u fɛ sa baara ka tila ka ɲɛ a ko ka sigi sen kelen kan min ye Mali ye a bɛ se dunan bisimila min na o kana kɛ tɔgɔla kuma ye zen a ka ye waleyaw la baara in yɛrɛ tacogo fila do fala ye ministre di ma falo kalo tile 20 n'a 21 olu bɛna ɲɔgɔn ye jamanakuntigi olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn yeli daminɛ kalo tile 22 k'a kunca tile 23 Mali ale bɛ kimɛli kɛ ka kɛ ni baara min sera ka kɛ AES tɔgɔla san kelen kɔnɔna na Asimi ka mara kɔnɔna na o bɛna na fɔ min ye baaraw ye sa ale kuncɛli don sa Ibrahim Traoré n'o ye capitaine Ibrahim Traoré Burkina jamanakuntigi fala ye ko ɲɛmaaya bɛna ta ka di ale ma Mali kɔnɔna na yan silamɛ diinɛw olu fana tun bɛ premier ministre fɛ bi sɔgɔmada in na fala ye ko waajili ni nɛnini ni kaajibina ngalontigɛ min bɛ senna waajulikɛlaw bolo ani diinɛlaselaw bolo ani maa wɛrɛw bolo ko dan bɛna siri a la han n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma Mohamed Maki Ba n'ale tun bɛ kɛnɛ kan ye Haut Conseil Islamique président tɔgɔra fala ye Babu taara sira min fɛ an n'ale masalala an n'a o kumakan di maaw ma u ka faamuyali k'a la nka premier ministre kɔni ko jamanakuntigi ko min bɛ senna k'o ka fu siri a ko la a ko tɛ se ka to tan cogo la cogo si la waajili kan ka don bɛrɛ min kɔnɔ diinɛtigiw k'o lajɛ laselilikɛlaw k'o lajɛ u ka sigi sen kelen kan u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi jɛkulu min na waajulu ko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi Maki Ba sini sɔgɔma ni ala sɔnna ma ale na ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna o la muso jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ dalasolamakaw fɛ yen hectare 5 min dira olu ma k'u ka baara kɛ o kɔnɔna na sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko Bafulabekaw fɛ yen bi fala ye ko baara kɔni o taacogo o bɛ ka diya olu ye kosɛbɛ musow yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u labɛnnen don u ka suma minnu bɛ yen n'u sera ka fɛn minnu sigi sen kan u bɛ se ka olu tigɛ cogo min na baara in kɔni min ye yɔrɔ in ye e ko yɔrɔ in hectare in ti dɔ ta ye fiyewu minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye an balimakɛ dɔ o bisimila maa min ye moto boli ka bɔ Maga fala ye Musa Sanɔgɔ ka bɔ Maga ka na Mali la yan moto la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale y'o baara kɛ ani minisiri ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma an na tila ka jira o ko tɔ sɛnɛ kan minisiri kelen ale sera bi Kayikaw fɛ yen ni ala sɔnna ma min an bɛ ɲɔgɔn ye ale ka janaja bɛ sigi kɛnɛ ka siri biennale fana hakili la k'a fɔ labɛnw bɛ sen na anw Segukaw an bɛ k'an labɛn fala ye kupu bɛ anw de bolo an t'a fɛ ka taa ten ka segin ten an ka gouverneur n'o ye Masa Solo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye général de brigade de police ye commissaire général de police ale tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa fara an ka maire kan n'o ye Banu Jara ye u taara denmisɛnninw lajɛ u ka labɛnni yɔrɔ la n'ala sɔnna ma an na tila k'o tɔ walawala mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na nin ye kuma la kumabaw ye an sera ka minnu sɔrɔ aw ye bi su in na n'ala sɔnna ma sini min ye an bɛ ɲɔgɔn ye fala ye ale ka janaja bɛ kɛ Kayikaw fɛ yen minisiri min bɛ diinɛ ni bato ni kokɔrɔw kunna ale yɛrɛ sera Kayikaw fɛ an bɛ taa fan fɛ yan'an ka maa welelen ale bisimila kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye Sulemani Kulubali ye
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mo be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an b'a fɔ yan ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalama ye bi su in na min ye Sulemani Kulibali ye ale ye kɔlɔsilikɛlaba ye an n'ale de bɛna ɲɔgɔn masala ko yalama kɛlɛ kɛrɛfɛ ani basigibaliya kɛrɛfɛ dun ka sa bɛ se ka sabati cogo di bi su in na baabu bɛna tali ko la ka se ka faamuyali kɛ Solo i ni su. Marhaba Kasim. I nana an ka wele jaabi bi a diyara n ye kosɛbɛ. An nisɔndiyalen nana o jaabi. Ayiwa an b'a fɔ n k'i bisimila. Saha. An y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye balaka wuliw ye min ye binkaliw ye min ye yɔrɔw ni citernes ka taa bin olu kan ka jamana yɛrɛ wuli k'a don a sen sabara k'a wuli k'a jɔ caki k'a daminɛ octobre kalo la ka na se fo nin waati ma basigi bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni sigi kun kan ka kɛ ni an ka ko ninnu kɔnɔna na wa. Ayiwa Kasim yana laadalako la yana m'an da don fɛn o fɛn la fɔlɔ n b'a fɔ awuzubilahi mina shaitanir rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayidina nabiyuna maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam. I ka nin ɲininkali in ɲɛna kosɛbɛ n b'a dɔn i y'a an ta i ka plateau ka siɲɛ caman n ye nin f'i ɲɛna n ko ni a bɛ nalen
a bɛ nalen dɔ wɛrɛ bɛ kɔfɛ min fɛnɛ ka jugu ni nin ye parce que ko sera yɔrɔ min ma a sera frontal yɛrɛ ma ni programme ni Sarkozy y'a fɔ a ka interview dɔ kɔnɔ ko l'Europe est le continent le plus brutal le plus sauvage u ka diɲɛnatigɛ ma kɛ foyi ye ka taa bi mɔgɔw kan k'u bolofɛnw ta k'a daminɛ esclavage la ka na colonisation na ka na néocolonisation na donc sisan an bɛ don min na i ko bi européens sera u danyɔrɔ de la dɔrɔmɛ kelen t'u ka jamana kɔnɔ pour que olu ka balo sa f'u kana bi mɔgɔw de kan donc u ye phase fɛn fɛn monter n'an ye sisan néocolonisation na depuis donna an kunna sisan ni démocratie ye an nana dɔn k'a fɔ ko ka sexe de kun u y'u bolo biri an ɲɛ la donc mɔgɔw y'o dɔn min kɛ sisan éveil de conscience nana an ma dɔwɛrɛ ɲini an ka hakɛ an tɛ se ka taa aw ka jamanaw kan an ka denmisɛnninw bɛ ka sa désert kan u bɛ ka sa kɔgɔji la donc an yɛrɛ fa jamana fɛnɛ kan tuguni a bɛ kilomètres traverser ka mercenaires transporter ka na jigin an kan pour que an kana se ka nafa sɔrɔ an bolo fɛnw na donc nin fɛn minnu filɛ nin ye u ye méthode bɛɛ tenter i ye citerne attaque ninnu lajɛ quel rapport et puis a lajɛ u ye média monde France 24 TV5 u ye plus de 3 mois France bɛ ka matraquage kɛ Mali kan Kasim an b'aw bɛɛ fo nin yɔrɔ in de la 2012 ninnu y'anw minɛ ni 500 hommes dɔrɔn de ye tout le reste c'était Al Jazeera France 24 TV5 u nana Hollywood de monter an fɛ yan ko colonne djihadiste bɛ ka jigin ne kana Bamakɔ ka mɔgɔw la papa ka mɔgɔw ja wuli k'a sɔrɔ a bɛɛ tun ye nkalon donc an sigira ni nin ye et puis an b'an ka ɲɛmɔgɔw de fo c'était des hommes de terrain oui olu ye expérience c'est un vécu qu'ils amènent maintenant jamana mara la ça les a permis ka réalité dɔn donc ni jugu dɔn k'i jugu taabolo dɔn menace min bɛ fɔ mɔgɔ ma ko tu es en danger n'i bɛ danger kɔnɔ i t'a dɔn k'i bɛ danger kɔnɔ o de ka jugu mais n'i bɛ danger kɔnɔ et que tu sais que tu es en danger tu n'es plus en danger. N'i ye ko in ta k'a lajɛ kɔlɔlɔ taara sira caman fɛ bon sɛnɛkɛlaw a bɛnna ni sumantigɛ waati ye a y'o gɛlɛya kosɛbɛ bɛɛ dun ɲɛ b'a la k'a fɔ fana min ye taa ni ka segiw ye hali sɛnɛkɛ mansinw ni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen dulonnen don taji la a ko gɛlɛyara kosɛbɛ a bɛ jouer dun ka fa kan dɛ. Bon Kasim i ka nin ɲininkali in yɛrɛ de an ka bisu na babu an k'an jija an k'an focus jamanadenw u ye gɛlɛya kun depuis ne ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ne ma deli ka maliden ye min kɛra u kɛra u ka ɲɛmɔgɔ fɛ comme min kɛra u kɛra Asimi fɛ cogo min u ye jamana ɲɛmɔgɔw kun ka degun kun k'u sigi ka résilience kɛ ka tugu jamanadenw parce que u dara jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka explication min di ne bɔra dugu min na n'o ye Amérique ye kɔsan na hali état dɔ bɛ yen ko New Jersey ani état dɔ bɛ yen ko New York surprise sɔrɔlen revenu taxe revenu la u ye revenu tɔnɔ u ye chèque kɛ $500 ka ci état in résident kelen kelen bɛɛ ma o ye a dugudenw bɛɛ kelen kelen New York ta kɛra $400 de bon anw fɛ yan an bɔra ka exploit dɔ kɛ an bɔra ka comment dirais-je fɛn dɔ kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ka multinationaux ta k'u kɔda kogo la ka an ka hakɛ ɲini k'a sɔrɔ u bolo n bɛ misaliya ta Barrick Gold kan hali n tɛna kuma audit in kan fɔlɔ Barrick Gold ta an ka mɔgɔw filɛ ka 220 milliards de sɔrɔ tout de suite jamana ka hakɛ nin bɛɛ de tun bɛ jurukɔrɔ nin tun bɛ tɛmɛ ten et puis k'a fɔ k'a wari t'u bolo a b'u bolo dɛ anw de n'a man kan u t'a di k'a sababuya kɛ u tigɛlen don an na an ye mɔgɔ minnu bila ka contrat ninnu signé an tɔgɔ la dɔɔni ka di olu ma jɔni ka don olu da kɔnɔ dɔrɔn olu bɛɛ bɛ makun donc ka n'a ye an ka ɲɛmɔgɔw sɔrɔ minnu ka wuli ka jamana ka hakɛ ɲini k'a di jamana ma bon donc o 200 milliards min filɛ nin ye ne bɛ laɲini dɔ kɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ comme o tɛ se ka tila jamanaden bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la mais u ka wari dɔ ta la ka orienter agriculture secteur la jɛgɛmɔ ka agriculture mécaniser ka petite et moyenne entreprise minnu bɛ ka na jɛgɛ ne yɛrɛ n ye jɛgɛ wusu dɔ san dɔ bolo n tɛ k'a ka publicité kɛ mais c'est une réalité Jakite a bɛ jɛgɛ mara kɛ o jɛgɛw a b'o jɛgɛw wusu kɛ et puis restaurant fɛnɛ b'a bolo voilà des entreprises que a jamana kan wari bɛ ɲini yan a bɛ consommer yan nɔ a bɛ don yan banques de kɔnɔ donc jamana ka cogoya dɔ ɲini ni nafolo kasabi min jɔ 220 milliards
an y'an ka surplus de don an ka juru kɔrɔ de don u ka wari dɔ t'a la k'a orienter ka na agriculture la par exemple n ye kamalennin dɔ i ka plateau kan yan ko Jules Kone a ye école dɔ dayɛlɛ ko Agrisub filɛ nin ye k'a bɛ ka recrutement kɛ écoledenw na a mago bɛ mun recrutement na gouvernement ka 200 élèves ta ka taa d'a ma k'u ka tuition sara u ka kalan kɛ sɛnɛ cadre kɔnɔna na u mana tila 200 personnes gouvernement ka tila ka 10 hectares di nin 200 personnes kelen ma ka agriculture mécanique an ka sɛnɛkɛla kura créer jamana kɔnɔ Kasim depuis anw denmisɛnninama ne yɛrɛ bɛ bɔ Mali la yan kuma min ne bɔra yan 89 depuis anw denmisɛnninama fo k'a kɛ ne bɔ wagati Mali la yan Mali population tun tɛ tɛmɛ 7 à 8 millions kan sɛnɛ bɛ kɛ togo kelen min na sisan on a à 25 millions an bɛ ka sɛnɛ k'o togo kelen na an bɛ taa min an tɛ taa yɔrɔ si hali y'a tɛ jiginɛ yɛrɛ fa tugun bon alors que fɔlɔ jiginɛ yɛrɛ kun ye jumɛn ye c'est période de soudure de ɲɛsigi kun tɛ bi sisan dumuni bɛ bɔ Bamako de ka taa Brousse kɔnɔ donc sisan gouvernement ka nin wari in ta a ka dɔ t'a la ka programme pilote créer n ye 200 élèves min fɔ nin ye tan u k'olu former ka 10 hectares d'u ma ka machine d'u ma k'u suivi k'a la a succès rate tɛna kɛ k'a fɔ ko a 200 personnes bɛ 100% succès kɛ mais 200 personnes la hali ni mɔgɔ 100 kɛra succès ye sisan jamana bɛ balo sɔrɔ jamanadenw bɛ dun ka fa sɔrɔ bolo bɛ bɔ dɔ kɔnɔ a bɛ don dɔ kɔnɔ min kɛra Modibo Keyita ka masaya existence ye min ye sutura bila Modibo Keyita kan kosɛbɛ Modibo Keyita ye dumuni de nɔgɔya écoledenw ye i b'a daminɛ primaire la fo ka taa se lycée la cantine de bɛ écolesow bɛɛ la bɛɛ bɛ dumuni kɛ mais Musa Tarawele nalen a ye cantine système bɔ yen ka bourse di wariw bɛ di mɔgɔw b'a k'u sago ye e m'a ye fo ka taa se Modibo ka saya ma écoledenw ma se ka ɲinɛ a kɔ bon Kasim Amérique i b'a daminɛ depuis jardin fo lycée e kɔni bɛ t'i den bila école de la k'a fɔ a ye daraka dun a ye tilafana dun a ye wulafana dun o jɔrɔ t'e bolo parce que denmisɛnnin bɛ dumuni kɛ école de la bon ni dun y'a lajɛ balo de ye fɛn bɛɛ ye dun ka fa n'i kɔnɔ fa denmisɛnnin dɔw tɛ taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la n'a ma fɔ ko dumuni bɛ yen mais i sigilen bɛ kilasi kɔnɔ depuis sɔgɔma i bɛ ka jate minɛ ni i bɛna mɔni de min tilelafana ye ou bien i b'a dɔn mun dɔw yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ yɛrɛ kɛ ni dɔw yɛrɛ bɛ yen alors que i dun bɛ dun ka fa lajɛ fɛn bɛɛ de b'o kɔnɔ an bɛ bana caman b'an sɔrɔ a b'an sɔrɔ la dumuni cadre de kɔnɔ y'a mɛn taara kalan kɛ i kɔnɔ falen de sigilen bɛ kilasi kɔnɔ donc fɛn i bɛ économie base fɛn lajɛ a bɛɛ bɛ balo de kɔnɔ bon i mana dun ka fa créer ka di jamanadenw ma a bɛ lafiya ne bɛ k'o de ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ye min kɛ a kun tɛ se ka sɔrɔ dɛ hali an filɛ ka hakɛ min ɲini k'a sɔrɔ multinationaux ninnu na a kun tɛ se ka sɔrɔ n'an ma rapport de force kɛ kan solidifier militairement tu peux pas avoir de développement et puis nafolomafɛn minnu filɛ nin y'an bolo n'an m'a sauvegarder militairement an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la donc mais u y'o commencé k'o ɲɛ sɔrɔli min kɛ jamanadenw ye muɲu min kɛ u ka balo nɔgɔya jamana kɔnɔ m'a fɔ ka taa balo san kɔfɛ ka na a di dɛ o ye bololasɔn de ye u ka jamanadenw yɛrɛ apparan u ka balo sɛnɛ kɛ ka se ka sɔrɔ kɛ a ka se ka jamana nafa dun ka fa ka se ka sabati sécurité alimentaire ka se ka sabati jamana kɔnɔ Dangote Ali Dangote Nigérian ka multimilliardaire ni a taara 2 milliards de investi sisan Éthiopie sɛnɛ la 2 milliards a ka jate la investissement foyi tɛ tɛmɛ sɛnɛ kan k'i bɛ se ka nafa sɔrɔ i bɛ nafa sɔrɔ jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ a wari tɛ se ka tiɲɛ bon n'i y'o lajɛ ka anw taabolo lajɛ anw bɛ mɔgɔ n t'a fɔ kuma tɛ anw yɛrɛ ka nafa ye min ye ji sigiyɔrɔw b'an bolo ba saba de b'an ka jamana kɔnɔ tile bɛ yen dugukolo bɛ yen maanifin yɛrɛ tonnen don an bolo mais o bɛɛ la ka se ka jamana musaka don a da fɛ o de gɛlɛyara par exemple n'i ye Jules ka école i bɔra ka kuma fɔ sa Agrisub a sigikun yɛrɛ ye min ye n'i y'a d'a tigi yɛrɛ ma maa tɛ taa sigi ka bigi ta koyi foro ye aw filɛ nin ye kɛnɛw filɛ nin ye i bɛ préparer de la i ka préparer programme filɛ i ka foro filɛ i ka nakɔ filɛ i ka nin filɛ nin i kan ka nin kɛ tile kɔnɔ i kan ka nin kɛ pour que i kana taa fɔ tuguni k'i bɛ taa bigi wɛrɛ ta ka t'i kunkolo siɲɛ su fɛ k'i bɛ taa leçon ta leçon ye i ka dugukolo in de ye donc o ɲuman ye min ye i ye min fɔ fo gouvernement fana ka fɛɛrɛ tigɛ mais bi an bɛ degun min kɔnɔ
yalama an bɛ k'a sɔrɔsi ta cogo min na o na se ka to senna fo ka taa waati jan ka se ka balo sɔrɔ ka se u seyɔrɔw la wa. n bɛ min f'i ɲɛna a b'a kɛ non seulement et puis an kana lajɛ an bɛ ensemble dɔ de kɔnɔ qui est l'AES qui est le Burkina qui est le Niger fɛn dɔ b'an bolo o tɛ nin dugu tɔ fila bolo n'o ye office du Niger ye yan'an bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ office du Niger kun ye grenier de l'Afrique de ye a kun bɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ balo n'a fɔra ko plus de 2 millions plus hectares de bɛ office du Niger la k'anw tɛ 20% potentiel exploité a la kasi n b'i ɲininka tubabu jamana ninnu bɛ n'an fɛ yan kuma bɛɛ u b'a fɔ ko aide au développement an bɛ n'an di k'aw dɛmɛ an bɛ nin kɛ yan ni e ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ e delila ka expérience jumɛn tubabu jamana jumɛn nana yan ka 200 hectares ta sisan a ye sɛnɛ kɛ nin machine filɛ a ka baara kɛ a ka balo sɔrɔ k'aw yɛrɛ i b'a dɔn mun na aw t'o kɛ ne ye dun ka fa sɔrɔ sisan i hakili bɛ dayɛlɛ ne ye dun ka fa sɔrɔ i miiri bɛ taa yɛrɛma hɔrɔnya la mais tout le temps fo e kɔngɔbatɔ de ka to e bolo i bolo jalen don olu de ma n'u mana f'i ye ko infrastructure siraba dilan o siraba dilan ni satɔ ma n'o kɛ aranzɛli bɛ na o kan an bolo yan u b'a di mɛ gauche la k'a récupérer mɛ droite la yen fɛ donc sɛnɛkɛ programme ta ka ne m'o y'u bolo Mali tɛ dɛ i bɛ Afrique f'u ye k'a bɔ pouvoir colonial kelen ma kɛ Afrique kɔnɔna u b'a kɛ kun min kama u b'a dɔn ne bɔra nin jamana ninnu kɔnɔ de n y'u ka potentiel ye sɛnɛ la kasi ne tun bɛ camion de boli i b'a daminɛ dugu kun fɔ a kun i bɛ dugukolo fɛnsɛnni ne yɛrɛ y'an ka sɔrɔsiw ye kɔsan na n bɛna o misaliya d'i ma k'a ye sira ni Sikaso sira kan u bɛ tu kɔnɔ u bɛ k'a essayer ka ni banbanci ninnu kɛlɛ kasi an bɛ diɲɛ jumɛn de kɔnɔ an ka mɔgɔw bɛ voyager u bɛ taa duguba ninnu na ni i b'a daminɛ de Arizona Californie ka na fo New York i bɛ dugukolo fɛnsɛnni highway u b'a fɔ min ma comment dirais-je super highway ninnu i tɛ yiri kelen y'a kɛrɛda la yiri kelen tout tɛ yen Mali gouvernement ka charbon feerelaw wele k'u bila Sikaso sira k'a daminɛ Bamako fo Sikaso u ka yiri bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ kɛ charbon k'a feere hali tɛ dɔrɔmɛ kelen d'u ma k'a kɛ kɛnɛjɛ ka 2-3 hectares kɛ goudron côté kelen na 2-3 hectares goudron côté tɔ kelen kɛ jɔn bɛ se ka t'i jɔ i b'i jɔ kɛnɛjalan kan k'i b'an ka mɔgɔw bɔ an b'i ye bon ni innovation ninnu an ka mɔgɔw bɛ voyager u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na u bɛ taa bɔ duguw la anw bɛ taa sari de la ko ye solo kasi a tɛ ka taa da ka suma ɲɛ ka kelenya n'an seginna ka na an bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ ye ɲɛ ka kelenya kasi n tɛ ne bɛ ka ɲininkali kɛ an ka mɛrilakaw yɛrɛ ka jumelage ninnu bɛ mun ɲɛ u ye kasi kuma kan ka ɲininkali kɛ ɲininkali a jumelage jumelage a ko programme dɔ i t'a fɛn fosi ye ko min bɛ se ka yiriwa lase a dugu ma u kɔni bɛ na ni papiyew ni fɛnw ye u bɛ na tɛgɛrɛ tulokɛ ni fɛnw kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye a banna mais tɔnɔ k'a fɔ ko ka fɛn dɔ kɛ mais bi nin bɛɛ kɛrɛfɛ an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ fatina sa fo fɛɛrɛw ka sɔrɔ parce que dugudenw u ka sɔrɔ ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se k'a to sɛnɛkɛ togoda ninnu na fana basigi ka n'a ye o yamaruya o bɛ se ka sɔrɔ sira jumɛn fɛ Kasim i ɲɛ b'a la an bɔra comment dirais-je coup d'état énergétique in o y'an échappé u bɛn'u ɲɛsin balo de ma sisan an bɔra min na sa u bɛna ɲɛsin an k'an kɛlɛ balo niveau de la c'est-à-dire an ka sumaw ɲɛna ka sumaw ɲɛna u bɛna an bali hali énergie crise in lajɛ mɔgɔw ka machine b'u bolo u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ u tun tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ nin bɛɛ dabɔlen de don a kama sisan jeu sera yɔrɔ min na sisan a bɛ phase minnu na sisan anw bɛɛ kan an bolo di ɲɔgɔn ma komi n y'a f'i ye cogo min nous sommes un ensemble an kana an yɛrɛ dɔrɔn lajɛ dɛ ne bɛ min ɲini malidenw fɛ dɔrɔn ka wuli ka baara kɛ sanu b'an bolo jama b'an bolo a b'o kɔnɔ ko ni terrorisme banna dɔrɔn ko tout d'un coup ko tout va la vie est belle an ka comme Sidiki Jabate y'a fɔ ko yan de ye Bamako ye ko Bamako ka di yan Bamako man di dɛ a ye wuli a ka baara kɛ a ye wuli a ka baara de kɛ denmisɛnninw sigilen don taara Tchernot ka plateau kan n y'a ɲininka k'ale kalan école la ko management n ko mun bɛ Mali kɔnɔ yan k'a manager alors que sɛnɛ bɛ yan jɛgɛ mara bɛ yan bagan mara bɛ yan adamaden diɲɛ dugu o dugu n'i sera i ka jamanadenw balo kɔrɔ n m'a fɔ kɔlɔlɔ wɛrɛ t'i sɔrɔ dɛ mais a ka gɛlɛn i ka bin duguba fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a ka jamana balo et puis yɔrɔ jan tɛ dɛ a yɔrɔ filanan ta ye Russie la ye sinon Amérique de ye dugu fɔlɔ ye Amérique bɛ se ka san 100 kɛ a b'a ka jamanadenw balo et puis i b'a dɔn ko 1% de la population américaine o de bɛ sɛnɛ kɛ ka 99% balo parce que l'agriculture est mécanique u bɛ avion yɛrɛ ta pour que ka se ka engrais fili
sɔgɔma ani wula fɛ dugu filanan ye rusila ye rusila ta jusqu'en 2014 amérique de tun bɛ blé di rusila ma mais 2014 u nana embargo ta ka da rusiw ka min kɛ rusiw wulila k'u jɔ k'u cɛsiri ka sentiri sere bi na rusila ye parmi un des premiers producteurs de blé dans le monde alikama la amérique yɛrɛ min filɛ nin ye san o san amérique bɛ 12 milliards de dollars de feere kaba la chine ma 12 milliards de dollars par an u b'o de feere kaba la chine ma kasim donc b'a ɲini ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ min y'an sɔrɔ fɔlɔ o nafolo ninnu n'a nana jamana kɔnɔ a bɛ k'i n'a fɔ dɔrɔgu de donna jamanadenw na bɛɛ bɛ excité a nɔfɛ u bɛɛ kɛlen don muru ta k'i b'i ta tigɛ ta bɔ a la u ka fɛɛrɛ ɲini ni nafolo mafɛn minnu filɛ nin u ka u ɲɛsin sɛnɛ ma u ka fanba dɔ dévoté ka projet pilote dɔ créer min bɛ se ka jamanadenw bila an bɛ se office de Niger an b'a sɛnɛ k'a balo k'an yɛrɛ balo n'a ye ka an ka jamana saba ni an ka ensemble ye potentiel marché de ye an bɛɛ ye kelen ka ban non seulement an ye kelen e k'i miiri nin crise in kɔnɔ ko dɔ kɛra nin crise in kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Afrique kɔnɔ Niger ye 82 citernes de ta ka fa carburant na ka na di Mali ma fii sabili la des milliards Burkina ye 200 citernes de ta ka bila ka na di Mali ma ni anw kun ye nin de dans le passé Afrique anw ye mara kɛ san 4,000 kɔnɔ ka tɛmɛ anw ka mara ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛnatigɛ dugukolo mara kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de an ka principe saba de ye Afrique fondation ye la solidarité la vérité la justice fɛn bɛɛ bɛ solidarité de kɔnɔ Kasim ne bɔra muso nɔfɛ sisan i bɛ taa muso fa fɛ k'a bolo ɲini u b'a fɔ i ma ko non ne tɛ den fa ye dɛ den fa bɛ i bɛ t'o de fɛ u bɛ dɔ yir'i la anw ye o société sugu de an ka segin an yɛrɛ ma sa Kasim an ka ɲɛsin développement endocentré sɛnɛ min bɛ kɛ yan fɛn fɛn bɛ produit yan a ka consommer yan nɔ a ka bamayɛlɛma yan nɔ an ka se k'a feere an ka se ka nafa sɔrɔ a la mais nin bɛɛ la n'i ye sɔrɔ kɛ n'i bɛ baara kɛ i ka togoda la i ye sɛnɛ kɛ tiɲɛ don fɛɛrɛw ni hakilinaw y'olu yira nin basigibaliya in hukumu kɔnɔna na e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ yaasa ka se k'i yɛrɛ ka lakana fana kɛ hali ni fangaw tɛ i kɛrɛfɛ i ka nin ɲininkali in ɲɛna kosɛbɛ quoi parce que an ka mɔgɔw kan ka ko dɔ jateminɛ togoda ninnu kɔnɔna na i b'a jateminɛ mototi 10-20 dɔrɔn de bɛ taa ka taa village bɛɛ minɛ k'i sigi a t'o bɔ donc u k'a lajɛ ka se ka mécanisme dɔ créer n m'a fɔ ka jamanadenw armé bɛɛ lajɛlen mais u bɛ se ka jeune damadɔ 5-6 ou bien u yɛrɛ a cayalenba ye labɛn ka 12-7 ɲɛnɛma dɔw d'u ma o dogolen don yɔrɔ dɔ la en toute clandestinité Modibo Kone bɛ se k'o élément préparer k'u sigi par village u b'u kun bɔ dɔrɔn an bɛ taa wulu kan yanni jamana i ye fɛn dɔ fɔ sisan ko sɛnɛ ta fanfɛla la phosphate bɛ anw fɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka taa ta dɔrɔn k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka na di an ka sɛnɛkɛlaw ka se k'a kɛ engrais mais anw bɛ tout le temps k'an bolo janna ko intrant ko engrais san o san fo k'a subventionné bon ɲɛmɔgɔw fana na o ye dɔw fana ka sugu de n'o ma kɛ dɔrɔn olu fana bɛ faama kɛ mankan ye bon Kasim dɛ o de i b'a kalama ko salon min ye ɲɛmaaw ye u ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ta minnu tɛ sɔn maa si ka dɔrɔmɛ na k'u bila ka jigin office la u taara sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ engrais yurugu u ko k'u bɛɛ tɛgɛ ko ka bɔ a la ɲinan tuguni minisiriso dɔ ye marché du a mɔgɔw ma office kɔnɔna na tuguni k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw tun y'a ɲini a kana di parce que mɔgɔ minnu don mɔgɔ jɛlenw tɛ namaratɔw don mais comme u donyɔrɔ n'u bɔyɔrɔ n'u ka fɛnw ka ca u y'u don a la bon an b'an ko yɔrɔ jumɛn an bɛ taa bon o de la an b'a fɔ n ko tuma dɔ la ɲɛmɔgɔw bɛ mɔgɔ par exemple i ye denmisɛnnin minnu bila ka t'o baara kɛ olu y'a ye k'a fɔ olu taara u nin di musakaw bila u ye u ma sɔn a la fɛn suguya bɛɛ lajɛlen kɛra olu ma sɔn a la siɲɛ wɛrɛ n'olu bila ka taa dun bon o yɛrɛ dɔrɔn kama i kan ka se ka ɲɛnabɔli kɛ c'est comme mɔgɔ minnu bɛ bi AES jamana siraw kan n'u y'i wele solo u b'o mun f'i ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la Mali Burkina Niger a sira tɛ sɔn n'i ko mun ko polisiw ni gendarmew ni fɛnw ne ko n ko mais polisiw ni gendarmew ninnu n ko ɲɛmɔgɔ dɔ de y'u sigi n'olu ko k'a dabila don a bɛ dabila o mais n'olu ɲɛmɔgɔw tɛ ka fɛn fɔ e mana i b'i sigi kɛ kule de la o bon Kasim dɛ il faut que ɲɛmɔgɔw de ka to k'a lajɛ ka fɛn dɔw fɛɛrɛ dɔw tigɛ o la Kasim n bɛ misaliya dɔ d'i ma
ɲɛmɔgɔ i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de bɛ yen fɔlɔ ni essence ko crise in na anecdote dɔ don ne bɔtɔ ɲamana ko min nalen n ye station dɔ bɛ yen fɛ je vais taire le nom n ye mɔgɔw ye aran na anw bɛ sansi min fɛ an taara an ye citerne dontɔ ye an munumununa ka n'an jɔ aran na an y'an jɔ aran na mais a y'a sɔrɔ special autorisation dɔ bɛ yen nɔ mun dira baara yɔrɔw ma o dira anw ma ka taa parce que comme an ka fɛn an bɛ gasoil de utiliser pour que ka groupe fɛn courant ko la donc o autorisation tun bɛ ne kun mais n y'a to mobili kɔnɔ ka n'an jɔ aran na madame ko taa ɲɛfɛ kɛ ko papier t'i bolo n k'a bɛ n bolo ko pour que i b'i jɔ aran na mais ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ka n'i ye a bɛ fɔ fɛn dɔ ma en anglais empathie sympathie ko tɛ dɛ empathie i k'i sen don mɔgɔ ka sabara kɔnɔ sensiblement i b'a ka dimi santi ne ye mobili in jɔ aran na ka tagama o y'a sɔrɔ citerne ma dili daminɛ Amérique hali ni aran janyana togo o togo bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn suit wa bɛɛ b'i sago sɔrɔ n taara n ye pompiste ɲininkali kɛ u y'a jira n na o y'a sɔrɔ gendarme fila bɛ yen n y'o fana wele ka na ani gérant u y'o jira n na bon ani SNJ ko jeunesse mɔgɔ minnu bɛ Gilles n y'u wele ka na ko bon an ka bɛn fɛn dɔ kan baara in bɛ kɛ cogo min moto joli bɛ tɛmɛ katagani joli bɛ tɛmɛ mobili joli bɛ tɛmɛ porteurs fana ka ligne bɛ joli bɛ tɛmɛ donc an bɛnna moto 8 mobili 3 katakatani 3 porteurs ka ligne an jɔlen bɛ baara daminɛna dɔrɔn mobili 2 sina ka na arabe fort 2 kelen jɛman ye kelen finman ye u nana ka tɛmɛ bɛɛ ɲɛfɛ ka na u jɔ aran ɲɛfɛ ne tagamara ka na n y'a sɔrɔ polisi 4 bɛ finman in kɔnɔ polisi 1 bɛ jɛman in kɔnɔ mais tɔ kelen dɔ bɛ civil la donc u ye finman in u y'o fa jɛman in o gɛrɛla sisan u bɛ ka essence k'o kɔnɔ maintenant mankan commencera ka bɔ mototigiw ka côté la ne tagara yen ko moto régler n nana sɔrɔ jɛman in fara mais o kɔfɛ vitre jiginnen don u kɛlen don ka raccord don kɔnɔ bitɔn 6 bɛ kɔfɛla la ne nana pompiste ma ko nin ye mun ye ko non ko chef BR ka ko chef BR o kɔrɔ ye di a yɛrɛ tagamara ka na k'a kɛra di mon frère n ko e nana sisan mobili fɔlɔ tɛmɛna k'o fara ko n'est-ce pas ko n ko parce que j'ai vu c'est des porteurs je n'ai rien dit n ko e yɛrɛ ta filɛ nin ko nin jɛman in ma fa ko awɔ ko mais n ko bidon 6 filɛ ko y'ale ka élément n ko taa f'i ka élément y'o kana yan n ko spécial permis filɛ ne kun ka mobili kɔnɔ yan ne bɛ se ka ran pan ka n'an jɔ bɛɛ ɲɛfɛ mais ne bɛ jurer ka baara daminɛ n ko i b'i jurer de pour protéger et servir to protect and serve e bɛ ka min kɛ est ce que e bɛ k'o de kɛ sisan i bɛ k'i servi jamanadenw de kan donc bidon kelen min kɔni fɛn kunkolo donna a kɔnɔ n'o bɔra a kɔnɔ hali ni nana ni Zarayɛli ye a tɔ 5 foyi tɛ k'a kɔnɔ il a compris et puis a ko ko problème t'a la an kana nin bɛɛ to ɲɛmɔgɔw ma sa an ka wuli an k'an ka hakɛ ɲini nin ɲɛmɔgɔ ni porteur minnu filɛ nin ye u bɛ tenue min don jamana symbole de don a kan kalikan b'a tali la anw de ka l'impôt bɛ kɛ k'u sara o donc il faut les reconnaître hein caman de bɛ si ɲɛna la kungo kɔnɔ nɛnɛw la n'i y'anw b'an da an ka denbaya kɔrɔ k'an da ka sunɔgɔ climatiseur kɔrɔ olu de bɛ kungo kɔnɔ k'an protéger qu'à cela ne tienne jamana ye ensemble de ye ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ Kasim an ka jɛ ka gɛlɛya kun ne ye ko dɔ ye nin ko kɔnɔ k'i ma a ye joli jigin dusukun na jamana bɛ sɔrɔsiw bila ka citerne accompagner ka vecteur aérien bila ka u superviser bon o ye kelen wari min bɛ don o la ani olu b'u ka u ni de bila ani chauffeur dɔw fagara o kama ka na n'o carburant ye ko ka lafiya di jamanadenw ma jamanadenw dɔw fana de bɛ jamana kɔnɔ yan minnu bɛ to o sigi o kama ka taa carburant san 300 ani 200 ou bien 300 ka t'o feere 20,000 anw ye mun mɔgɔ sugu ye anw bɛ miiri cogo di donc Kasim quoi an k'a lajɛ jamana in sɛgɛnna ten sa an k'an bolo di o dɔw ye kɔni ye jamanadenw yɛrɛ nɔ bon o kɔlɔlɔ 15,000 fɛn bɛ feere 7,000 ani 100 e bɛ t'o feere ne mun ye 15,000 8,000 40,000 bon 20,000 a yɛrɛ tɔ kun kɛra sugu yɛrɛ ye u tun bɛ mɔgɔw yɛrɛ bila ka taa yen yɛrɛ ka tɛmɛ hali station kan o mais bien sûr gɛlɛya de bɛ mɔgɔw kan o donc c'est à dire Kasim ko dɔw de bɛ yen
ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an bolo anw Mali kun tɛ nin dɔn sa anw tun tɛ nin dɔn i ma vestibule dɔgɔyalen Bamakɔ kɔnɔna na bulon ye kɛkun ye kun dɔ de ye o bulon hali dumuni bɛ bila bulon kɔnɔ ni dunan nana dugu tila mɔgɔw dalen a bɛ se k'a ta k'a dun. Aba an bɛ baloko kuma na ɲinan samiya mɔgɔ caman y'a fɔ sɛnɛkɛyɔrɔ caman ko tare e yɛrɛ bɛ a jateminɛ cogo di an ka dun ka fa bɛ se ka sɔrɔ a la ka se ka feereli kɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin wagati na taji ko kun y'a a ko bisibasa dɔɔni wa. A bɛ sɔrɔ a la Kasim mun ne ye sɛnɛkɛla de o de ka ko diya n ye parce que i b'a an défend kosɛbɛ ne ye sɛnɛkɛla a bɛ sɔrɔ a la Kasim c'est-à-dire an ka bɔ fɛn taabolo kɔrɔlen kɔnɔ sa an ka essayer ka sɛnɛ kɛ ka fɛn sɛnɛ min bɛ an nafa min bɛ jamanadenw bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la o fana tɛ se ka kɛ tant que ni volonté politique tɛ yen donc il faut gouvernants de ka se ka ɲɛmɔgɔya ta ka direction dɔ di jamanadenw ma n'o tɛ sɔrɔ bɛ kɛ sɛnɛ la n bɛ min f'i ye kana se k'a la sɔrɔ bɛ kɛ sɛnɛ la yɛrɛ de mais il faut un accompagnement dɛmɛ dɔ kan ka na ka bilasirali dɔw fana kɛ ka se ka dɛmɛni fana kɛ n ye nin min f'i ɲɛna nin nafolo kasabi sugu minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a kana taa don fɛn foyi wɛrɛ la énergie crise min bɛ yen an k'o lajɛ et puis nin crise sɔrɔ yɛrɛ dilennen b'a don la kosɛbɛ voilà donc nin crise min filɛ nin ye ni tajiko crise min filɛ nin ye an ka kɛ u b'a fɔ min ma en anglais case study an ka a kɛ leçon ye an k'an ka misaliyaw ta kɔnɔ tagalen ɲɛfɛ sinon Mali kɔnɔ yan ko réserve stratégique bɛ Mali kɔnɔ yan pétrostock tun bɛ yen 3 à 6 mois mun y'a bɔ yen donc ɲininkali bɛ donc an ka a caman feerela juraw ma dɛ n bɛ min f'i ɲɛna an ka taa a ko in faamuna donc a ye kɔlɔlɔ min se an ma e m'a ye hali an bɛ énergie ko kuma min na a fɔra ko ka énergie bɔ fanba bɔ pewu gasoil kan k'a sɛbɛnw bɛɛ kɛ k'a bila nka min ye Musa Fanga binnen barrage de filila kɛrɛfɛ ka ɲɛsin taji ma wa taji fana maa minnu b'a feere prête-nom minnu b'a la o de ka ca fonctionnaire waritigi milliardaire ka wariw de don énergie ka privatisation fɔlɔ après Musa Traoré n k'a dira to français dɔ de ma français kɛ an kana don détail kɔnɔ an k'an pan o kunna an ka maa caman sara sen fɛ dɛ énergie baarakɛla dɔ dɛ a nana ye an bɛ courant kilowatt san da min na Selenge ani énergie bɛ ka courant feere jamanadenw ma da min na sɔngɔ ka ca a bɔra ka kuma o kan u ye soirée dɔ organiser France ambassade la a taara yen u ye poison k'a ka dumuni na k'a faga k'o kɛra jamana in kɔnɔ yan quoi voilà donc et puis an ka courant fɔ o wagati su Musa Traoré an ka courant kun bɛ hydraulique de la turbine de ji an t'a san kɛ a 80% ka panneau b'an bolo cogo min 80% de l'électricité du Mali a tun bɛ na hydraulique de fɛ u taara k'o turbine de saboter sinon Allemand de ye nin projet in kɛ olu de tun b'a maintenance kɛ u nana k'a ta ka bɔ Allemand bolo k'a di français ma olu ye turbine ninnu saboter fo ka taa turbine ninnu tiɲɛ u sɔrɔla ka na ni comment dirais-je taji ye pour que ka taa taji san ka n'o kɛ groupe kɔnɔ pour que ka courant di diɲɛ dugukolo fan jumɛn na nin bɛ kɛ de ni i tɛ sɔrɔ kɛ o an bɛ combien de milliards de dépenser taji la san kɔnɔ combien de milliards alors qu'avec 200 milliards i bɛ se ka barrage hydraulique dɔ jɔ san o san an ka barrage hydraulique an ka filo jɔ an ka yɔrɔ barrage jɔ ka ji ani énergie solaire kɛ ka se ka an ka courant o la hali kɔsa in na ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra k'a kuma fɔ an ko a ma k'a kana fɔ dɛ ko ka taji bila barrage ɲɛ an ko k'a kana fɔ dɛ ko ka taji bila barrage an bɛ mun nafa sɔrɔ taji la ko 20 min bɔra ko k'a wari kɛ an ko k'a kana fɔ dɛ wari a ka taa kɛ ka barrage a ka kɛ ka barrage jɔ barrage kelen jɔli san 200 milliards minnu yɛrɛ b'an bolo k'olu moteur wuli kɛ Selenge ninnu Selenge moteur 4 de bɛ a bɛɛ jɔlen don et puis Albatros projet in filɛ nin ye u ka courant poteau la na dɔrɔn an bɛ courant produit la an bɛ k'o compagnie sara courant bɛ produit a tɛ di jamanadenw ma voilà des situations que an ka an ɲɛsin a ma quoi Kasim an bɛ k'an taabolo min yɛrɛ kan sisan avec uranium et énergie nucléaire civile nin o de da ka nɔgɔ Kasim n ko n bɛ min f'i ye Kasim uranium n y'a jamanaw statistique kɛ uranium bɛ bɔ jamana min na il y a Australie il y a Canada il y a Azerbaïdjan
il y a le Niger, il y a la Namibie, il y a l'Afrique du Sud, et puis maintenant, Congo-Kinshasa. C'est le premier, c'est le premier producteur de l'uranium au monde. Deuxième guerre mondiale, uranium mi Hiroshima ni Nagasaki bombe fait filla à uranium bora Congo-Kinshasa. Mais n'y a ni tout fait cité et pays européens qui l'entendent. Bon, courant bolo fait. Courant en fait. Il y a un doux donc. Faut me chauffer que son nom. Nene wati. Bon, sur courant en fait. Solo ye kuma dɔ fɔ o ye an ka sigidaw ye sigida minnu bɛ n'olu bɛ malo sɛnɛ minnu bɛ ɲɔ sɛnɛ minnu bɛ keninge sɛnɛ ani bagan maraw olu bilama u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo di yaasa ka se ka waati gɛlɛmanw kunbɛn. Kasim, c'est-à-dire fɛn bɛɛ ɲɛsigi de ye diɲɛnatigɛ la sa. N bɛna misaliya d'i ma Uganda muso dɔ tun bɛ yan n'a cɛ u fila bɛɛ ye fonctionnaire ye cɛ bɛ baara kɛ gouvernement na muso fana bɛ baara kɛ bureau dɔ la. Muso kun ye denmisɛnnin de ye a kun b'a san 23 a kun kɔnɔya fɔlɔ yɛrɛ de don mais a ka patron commencera k'a bɛna mafiɲɛya kɔrɔ i y'a faamu finalement a ye baara bila ka n'i sigi so kɔnɔ a cɛ bɔra baara yɔrɔ kana ko a ye baara bila mun na a ko ale bɛ fɛ ka don ba mara de la fonctionnaire cɛ ko ba ko i ka baara bila ka n'i sigi k'i bɛna ba de mara a ko awɔ cɛ y'i kun firifiri cɛ tɛmɛna muso y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ ba mara a bɛ sɛw mara so kɔnɔ u yɛrɛ ka balo bɛ bɔ a la bi bi in na a ka ba bɛ ba hakɛ min b'a bolo a ka ca ba 30,000 ye elle est parmi les premières en Ouganda comment dirais-je min bɛ production ba mara o dugu ninnu filɛ nin ye olu ma kulonkɛ dumuni na o e ma ye bɛ gɛlɛya minnu y'an fanfɛla la i t'a ye baloko u ma kulongo la o bon voilà des situations an ka accompagnement de kow kɔnɔ n ye min f'i ɲɛna yan'u ka taa ni nafolo kasabiw ta ka taa kɛ par-ci par-là u ka nin projet damadɔ fili donc burusi kɔnɔ mɔgɔ minnu filɛ nin ye tan i y'a mɛn k'olu bɛ se ka sɛnɛ ou bien bagan mara ta ka taa échelle belebeleba la a sera de duuru kɔrɔ. Mais est-ce que a ma se fana an ka bɔ ɲɔ ni malo ni fɛn minnu bɛ yen n'an bɛ t'olu feere dɔrɔn na i n'a fɔ kɔɔri ka fɛn wɛrɛw jateminɛ a kɛrɛfɛ parce que diɲɛ bɛ ka taa ɲɛ cogo min na n'i ma dɔ fara i ka feerefɛnw sɔngɔ i ka sokɔnɔna balofɛnw kan fana balo bɛ to dumuni kelen dɔrɔn de ma. Kasim e bɛ se k'a faamuya cogo di Maroc bɛ combien 1000 kilomètres de boli ka na balofɛnw feere. F'an bɛ girin ka pomme de terre kan han anu ka lemuruba f'an yɛrɛ b'a fɔ ko Maroc lemuruba. n bɛna anecdote dɔw d'i ma o fɛn ninnu na an ka fɛn industriel ba dɔ bɛ yen je vais taire son nom a taara yɔrɔ belebelebaw dilan a ka yɔrɔ la ka yɔrɔ ninnu refri ka frigo k'u la Sikaso kɔnɔna na pomme de terre fɛn fɛn bɛ sɛnɛ yen ani jaba fɛn fɛn bɛ sɛnɛ yen a bɛna stocker pour que ka se k'a conserver a bɛ se k'a feere saison bɛɛ kɔnɔ mais est ce que i b'a dɔn k'u kɛlen don ka ouverture de Maroc produit ma ka tɛmɛ ale ta kan alors que nin projet in b'a a bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ de fara projet in kan an ka se ka production kɛ localement ka et puis sous région kɔnɔ quoi an bɛ se k'a kɛ an bɛ a feere kɛ yɔrɔ wɛrɛw la donc n tɛna opérateur in tɔgɔ fɔ voilà bon donc merci donc c'est pour que k'a yir'i la nin bɛɛ ye manque de volonté politique de ye donc voilà fo jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kɔsɛbɛ na olu ko ko makɔrɔni kana don Kasim bon ko ka makɔrɔni kana don bon ni o kɛra ten cogo la ninnu ye sɛnɛfɛn ye voilà ni sugu dayɛlɛlen don bɛɛ bɛ nin kalama voilà bon Kasim a dun ye wari don a la dɛ est ce que b'a fɔ ko miliyari 60 ɲɔgɔn na bon an ka pan détail o kunna mais k'an ka ɲɛmɔgɔw ka an lamɛn anw bɛ yan Kasim ne bɛ kuma o kuma n bɛna sur les plateaux je ne parle pas pour détruire je parle pour construire a ka ɲɛ quoi voilà pour construire anw fɛnɛ ye dɔnniya fitinin min sɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ tungalata tɛ wari ye o Japon filɛ nin ye Japon y'i to kɔfɛ Japonais minnu taara kalan na kɔfɛ olu de nana k'u ka dugu jɔ u ye bi bi in na Chine filɛ togo o togo la chinois minnu filɛ nin ye dɛ u ka denw de taara kalan na yɔrɔ jan tɛ dɛ
ni kun ye dans les années 80 an bɛ bɔ yan kuma min k'an bɛ taa Amérique ni kun ye Chine télé la i bɛ chinois nɛgɛso caman de circulation na o kun ye usine baarakɛlaw de ye u taara baara kɛ usine na k'u denw bila ka taa kalan kɛ o dɔnniyaw de nalen filɛ nin ye bi Chine est parmi les meilleurs pays du monde donc an ka an yɛrɛ bɛ k'a kɛ ni musalaka ye sinon est-ce que u tɛ bɛɛ ɲɛ bi bon komi olu mana bɔ cogo min an b'a minɛ ten cogo la sɔn ka u yɛrɛ bila ɲɛfɛ mɔgɔw tɛ k'u fɛ fɛn dɔ bɛ tubabu la tubabu b'i sankɔrɔ ta kojugu k'i layɛlɛ k'i filate kana to k'i disi gosi n'o ye dɛ n'o fɛn dɔrɔn i bɛ baji n'o tɛ u b'i labɛn kɛnɛ bɛn u ka niveau de ma sisan e yɛrɛ bolo k'in'u bɛɛ ka kuma min u bɛ sɔrɔ ka jigin ka k'i neutraliser donc an ye nin taabolo ninnu bɛɛ faamuya Kasim ne bɛ fɛn fɛn fɔ n b'a a bénéfice de ɲini ka na an ka jamana kɔnɔ togoda ninnu na an ka se ka baara kɛ togoyaw la togoya minnu bɛ se k'an ka togo la balo kana bɔ duguba kɔnɔ bilen ka taa fɛn kɔnɔ dugumisɛnninw na i bɛ mɔgɔ caman ye sirada ninnu na feere la feerefɛn dɔw b'u bolo a bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 2000 kan sinon alors que wagati dɔw kɛra anw fɛ yan nɔ ni banu kɔnɔw kun panna dɔrɔn communiqué kun bɛ kɛ radio la k'a fɔ mɔgɔw ye ko sota kuma sera tilema banna sɛnɛkɛ wagati sera donc voilà des an yɛrɛ tun b'a fɔ mɔgɔw ma ko tilemakɛlaw bon voilà et c'était la belle époque au Mali an tun bɛ dumuni kɛ la valeur humaine était très sisan fo gouvernement de ka communiqué ko namanda datugura sinon mɔgɔ tɛ taa sɛnɛ kɛ bon dama min yɛrɛ filɛ nin ye tan an bɛ ka baara kɛ a kan cogo min an ka référence ta Ghana kan dɔrɔn production artisanale Ghana sanu kelen tɛ bɔ kɛnɛ ma olu de b'a san damandala mɔgɔw fɛ donc i ɲɛ b'a la sisan Ghana kɛlen don ka réserve d'or de sɔrɔ a bolo kɔnɔ alors que wagati jan tɛ Ghana était un pays déficitaire a ma yɔrɔ jan tɛ u nana dɔrɔn voilà donc maintenant an ka lajɛ fɛn minnu bɛ marché an ka ɲɛbɔ sa ɲɛ ka keleya quoi an ka ta k'a kɛ ka an dɛmɛ k'a kɛ an taabolo ye Kasim ayiwa i yɛrɛ ka kuma na an kan k'an sigi k'an hakili jagabɔ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ yaasa sɛnɛ bɛ se ka nafa ɲɛ an ka se ka dun ka fa sabati o bɛ daminɛ ni gouvernement ye wa o bɛ daminɛ ni togodalamaw de ye wa ou bien o bɛ daminɛ ni dɛmɛjɛkuluw de ye fɛn bɛɛ ye volonté politique de ye gouvernement tɛ baara créer mɔgɔ ye o gouvernement ka incentive créer gouvernement ka projet pilote créer par exemple an filɛ yɔrɔ min na ko bi sira dilan ta fanfɛla la an ka génie militaire utiliser an ka équipement san ka na n'a ye o lakana ka nɔgɔ sɔrɔdasiw de bɛ taa est-ce que concernant minɛn dɔw de ma don bon je crois que n y'o kibaruyaw n y'o ŋunuŋunu kan minɛn fɛn fɛn donna concert na a tilancɛ bɛ génie ka minɛnw ye n tɛ fɛ ka bila gouvernement ɲɛ mais u ka baara k'o togoya la mun de b'a to baara bɛ nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo duguda la par exemple ne ye programme min f'i ɲɛna nin sisan a bɛ se ka taa 10 hectares kasi min yɛrɛ ye Mali problème yɛrɛ min bɛ ne tɔɔrɔ Mali problème na i b'a daminɛ Bamakɔ fo Zego i bɛ dugukolo de fɛnsɛnlen ye foyi t'a kan et puis i b'a daminɛ ka taa Kayi sira in fɛnɛ solo ka jan o i jɔ i ka Bamakɔ ba kunna ye mun b'a kan n'a bɛ fɛn d'a ma bon i tɛ tigɛ ko la f'e ka taa k'i bɛ taa mètre 1 tigɛ i bɛ sɔrɔ ka tigi sɔrɔ a dugukolo u bɛ bɔ k'u jɔ o wagati bon gouvernement mais n'a fana tora tan fana hali plagini funteni bɛ ɲini kana mɔgɔw fa wagati min na ou bien hali ɲɛnajɛ fɛn yɔrɔnin dɔw ka se k'a labɛn a ka nafa dɔ la don hali ni mɔgɔ ninnu bɛ t'u ka feereli ninnu na olu ka kɛ tintin sanfɛla mais min bɛ ba kɔnɔna ye k'o dilan ka ɲɛ wagati jamana o jamana na faaba kɔnɔnaw la yɔrɔw kɔni bɛ foroba mɔgɔw bɛ se ka taa yɔrɔ min na funteni fɛ ka t'u di lafiya o kɛnɛw bɛ se ka sigi sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka k'a la hali a kin denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ k'a la bien sûr mais n'anw y'a to tan mɔgɔ ti maga a la a ti labɛn diɲɛ bisimila ji fɛn dɔgɔ bɛɛ bɛ jigin ba kɔnɔ fɛɛrɛ tɛ ka sigi sen kan ba bɛ ka gere a fana cɛ man ɲi Malien de l'extérieur dɔw bɔra Espagne ka na ni a projet ye ani Hollandais dɔw de na financement b'u bolo projet in dɔrɔmɛ kelen kun tɛ ɲini gouvernement fɛ u bɛ na ni machine u bɛ babolo ninnu bɛɛ est-ce que o ka d'anw ka gouvernement ye mais ayi an bɛ dɔrɔn i ye baara de wuli mais bon o kun ye gouvernement tɛmɛnenw ye i b'a dɔn leadership bɛ fɔ anglais la point 2 de kɔnɔ mɔgɔw b'a leadership fɔ leader mot définition 2 dɔrɔn de b'a la en anglais il y a le leadership transactionnel il y a le leadership transformationnel i filɛ ka faama minnu fɔ nin ye
olu ye leadership transactionnel de olu mago bɛ wari ka wari minɛ ka bila kun bon alors que leadership min b'an kunna bi leadership transformationnel de don yɛlɛma leaderw de don donc u ka nin hakilina ninnu komi u kun t'a dɔn an b'an profiter ka plateau fɛ ka message d'u ma financement tun bɛ cɛ bolo ani hollandais mun nana u ko dɔrɔmɛ kelen u t'a minɛ gouvernement fɛ u bɛ ba dingɛ in sen ka cɛncɛn ninnu bɛɛ bɔ a kɔrɔ u yɛrɛ bɛ cɛncɛn min bɔ u bɛ se k'o feere k'u ka projet financer donc u ye cɛ la traîner ka traîner finalement ministre nan'i jɔ cɛ ma de ko ale ta ye joli y'a la an b'o fɔ dɛ bon finalement hollandais n'u ma sɔn u ma sɔn ma u taara n'u ka projet donc c'est des trucs qui sont faisables Kasim fɛn dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan fo gouvernement ka nin ko lajɛ ba la kosɛbɛ nka an kɔrɔkɛ dɔ bɛ États-Unis Canada a ko bariki filɛ molobaliya fɛn fɛn la yan ko n'u ka jamana y'a dɔn don o don k'a fɔ ko in tiɲɛ ye min ye ko bariki ko bɛ dabila ko n'u ma sɔn ma k'u bɛ segin u kɔ ko ka Mali ka wari d'a ma i b'a dɔn mun na n'i ye Canadien c'est pas qu'il ye sonyani kɛ Canada i ye sonyani kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka sariya bi u b'i ɲangi Kasim fɛn dɔ b'an fɛ yan nɔ vraiment an ka ko lajɛ sɛbɛ la quoi i bɛ taa mɔgɔ dugukolo foro bɛ di mɔgɔw ma sɛnɛ de kama i bɛ taa des centaines d'hectares sɔrɔ mɔgɔ dɔw bolo a kɛlen don ka fɛn si tɛ se ka maga a la yɔrɔ jan tɛ o ka kɛlɛ tɛ o mangoro sɔmɔ si o yɛrɛ b'a kɔnɔ kɛ dɔw filɛ nin Baginda kɛrɛfɛ yan foyi t'u kɔnɔ tuguni 30 hectares filɛ nin a bolo ka girage k'a la k'a fɛ dɔrɔn pour que ka yɔrɔ prix yɛlɛ ka se k'a feere gouvernement kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ gouvernement ka sariya bɔ ka san 1 di mɔgɔ ma foro bɛ mɔgɔ bolo sɛnɛkɛlaw b'an bolo Sidibe ka kalandenw filɛ nin olu ka baara tɛ foyi ye sɛnɛ kɔ mɔgɔw bɛrɛlen ninnu mun bɛ se ka sɛnɛ kɛ gouvernement ka sariya bɔ san 1 ni foro dir'i ma sɛnɛ de kama n'i ma sɛnɛ k'a kɔnɔ san 1 u bɛ avertissement bila ka na d'i ma san 2nan n'i m'a kɛ dɔrɔn k'a saisi k'a di jamanadenw ma ko sɛnɛ k'a kɔnɔ donc n'o kɛra jamana dugukolo bɛ gouvernement ta ye o a banna donc gouvernement ka a yɛrɛ assumer gouvernement fɔlɔ ni système min tun nana fɔlɔ soi-disant démocratie a nana gouvernement barika ban de k'an ta k'an bila au service des prédateurs ani jamana k'a lajɛ Musa Tarawele tile la tun tɛ ku i la i ka mètre 1 da dugukolo la tout malien avait droit concession so dugukolo ka tout malien droit b'i bolo i b'a application kɛ tu ne payes que 100 000 francs i b'a kɛ légalement wa a bɛ d'i ma fɛnɛ yɛrɛ bolo bi ni Mali kan ka sira tilennen dɔ ta sira min bɛ yen lakana kɔfɛ basigi kɛlen kɔfɛ ani yiriwali sɔrɔdaw dayɛlɛlen ka fara sɛnɛ ni baganmara ni fɛn ninnu kan jumɛn kan ka ɲɛsin kan ka kɛ jumɛn ma bi kosɛbɛ parce que dugukolo min fɛnsɛnnen don an fɛ yan dan fosi t'a la wa hali office Niger ma an bɛ ka min fɔ hali o 100 sarada hali o 10 ma don ba la fɔlɔ kuma tɛ k'a fɔ ka se fɛn wɛrɛ ma Kasim n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ an ka ɲɛsin balo ma ban wallahi diɲɛ dugu o dugu bɛ se k'a ka jamanadenw balo m'a fɔ k'a ɲɛmɔgɔ tɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ mais fɛn caman bɛ a tɛ se k'o sɔrɔ mais fɛn filanan min bɛ a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka orienter kosɛbɛ recherche scientifique kan an ka denmisɛnninw ka kalan kɛ kalan sugu minnu don économie bɛ don min na an mago bɛ fɛn minnu na ka se k'a bamayɛlɛma an yɛrɛ fɛ immédiatement par exemple lithium filɛ nin chinois bɛ lithium san an bolo c'est vrai mais u ka hakɛ dɔ fɛnɛ d'an ma an ka lithium batterie créer an yɛrɛ fɛ voilà lithium bɛ kɛ wala solo ne ka nin bɛ ne ye nin fɔ yan ne ko tiɲɛ don voilà olu bɛna ta voilà usine min bɛ n'u bɛ ka taa feere o ma u k'a fɔ o ɲɛna i ka bolofara dɔ dayɛlɛ anw fɛ an fana ka denmisɛnninw ka dege bon Chine n'an yɛrɛ y'a dayɛlɛ yan sisan an bɛ batterie san nataw la n'an y'a dilan an na ɲɛdɔnni k'a la o non mais kana se an ka hakɛ yɛrɛ dɔ bɛ se ka minɛ lithium yɛrɛ la yɛrɛ an bɛ se ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan bien sûr kana se k'a la sa a b'e kɔnɔ ko mun wɛrɛ don manque de volonté de kun don ni multinationaux fɛ pour que an ka progresser i ɲɛ bɛ Samsung la Corée du Sud Samsung y'a ka technologie kelen min sɔrɔ ani Mali bɛ technologie sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Sokoram Mali tun bɛ radio dilan an fɛ su Modibo Keyita la même technologie olu y'u ta développer de fo kana se k'a yɛlɛma ka se nin niveau la est ce que i b'a dɔn ko Corée du Sud dugukolo jukɔrɔla la nafolomafɛn kelen tɛ bɔ yen foyi t'u fɛ terrain cira wagati min ka ligne de démarcation kɛ
Pyongyang de kun ye capitale ye ne kun dilannen no richesse bɛɛ de kun bɛ tufin de filɛ nin ye tan ninnu filɛ nin ye u y'u ka jamana kɔnsuwa cogo min u ye jamanaden bɛɛ de wele ni montre bɛ min bolo ni jama bɛ min bolo bɛɛ y'a fara fara ɲɔgɔn kan u taara o de déposer k'o wari de ta ka jamana c'est pourquoi corruption i bɛ corruption ye dugu diɲɛ dugu bɛɛ la fo Corée du Sud u ye président min don kaso la a bɛ président 5 bɔ donc u tɛ kulonkɛ corruption na donc c'est à dire an ka bɔ ɲɔgɔlɔndɔn banna quoi baara de bɛ se ka jamana in kunafan Kasim an ka denmisɛnninw orienté fɛnw na surtout école professionnelle par exemple i bɛ taa permis dilan ka mobili boli cogo min an bɛ se ka formation rapide kɛ 6 à 1 année immédiatement denmisɛnnin minnu filɛ damanda la nin ye u bɛ se ka former 6 à 1 année pour que k'u dɛmɛ orpaillage la u kana se ka pollution kɛ u kana se ka ɲur kɛ jiw la dugukolo sanu bɛ se ka jamana nafa o n'a ɲɔgɔnna taama e bɛ bɔ ka na ninnu sigilen bɛ gɛrɛn na te min na ko baara tɛ jamana kɔnɔ k'i bɛna so jɔ i bɛna sɔrɔ Karole ye Sénégalais i bɛna sɔrɔ fɛn ye Togolais i bɛna sɔrɔ nin ye Béninois ye olu bɛ n'o téléphone 2 b'u bolo Jakarta b'u bolo nka taji bɛ k'a bɛɛ la wa téléphone 2 bɛ marché et puis iPhone fɛ te fana bɛ marché en plus iPhone fɛnɛ olu bɛ wari sɔrɔ bi bon donc c'est-à-dire an ka wuli k'an jɔ et puis choix t'an bolo hein an ye ensemble min créé nin ye Burkina wulilen don k'i jɔ baara kan Niger bɛ k'i jɔ baara kan non kana sig'a la mais anw ta in gɛlɛyayɔrɔ kun ye fɛn min ye c'est-à-dire o de kama u bɛ solo dɛ anw fɛ yan fɛn damadɔ bɛ yen yanni n tɛ k'i ka kuma latigɛ a fɔlɔ baara bɛ kalifa mɔgɔ minnu na u ka lakɔlɔsili filanan ɲangini t'anw fɛ yan ya i t'a mɛn mɔgɔ da fiyewu ne tɛ nin dɔn tiɲɛna nin tɛ ne ka baara ye u b'a fɔ ko n b'a minɛ n bɛ n débrouiller n kɔrɔkɛ ye solo ye n'a tiɲɛna an n'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ma bɔ yen nin 3 surtout min ye baara kalifara e la e tɛ k'a lakɔlɔsi o ka jugu a tɔ bɛɛ ye mun y'o kɛ Kasim tu sais i bɛ Mali population lajɛ an ka foroba baarakɛla ninnu a bɛɛ lajɛlen a nombre tɛ tɛmɛ 150,000 n'a ye 200,000 sɔrɔ o y'a jalenba ye u caman bɛ taa baara kɛ u ka sara de kosɔn u ka denbaya ka sɔrɔ ani tɔnɔ dɔrɔn kosɔn bon n'i dun bɛ foroba baara kɛ e kan ka kɛ bien commun de c'est-à-dire collectivement hɛrɛ fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a kana kɛ e yɛrɛ kelen ye a ka kɛ jamana ye a ka kɛ jamanadenw ye orpaillage filɛ nin ye mɔgɔ miliyɔn ni kɔ de bɛ orpaillage la o man ca ni jamana fonctionnaire ye mais i b'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ ko baara o baara bɛ kɛ jamana kɔnɔ permis ni licence ni autorisation minnu kɛ a bɛɛ bɛ commune ninnu de bolo kɔnɔ bon o commune ninnu de u k'a lajɛ u ka jamana in lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka taa ɲɔgɔn fɛ ka jamana in kɔkɔrɔma dɔn ayiwa an tɛna se ka i bila ka taa parce que min ye Mali ni l'extérieur ye o fugola fan dɔ b'i kunna fana mun b'aw bolo don nataw la bon a tɔgɔ ye di an ye welewele bila fɔlɔ maliden minnu bɛ kɔfɛ effort de résilience pour que ka nafolow fara ɲɔgɔn kan min se ko mana kɛ min na association ko t'a la a diyagoyalen tɛ mɔgɔ si kan k'a fɔ i bɛ nin association na i tɛ nin association na i ye maliden de ye i bɛ fɛ k'i faso dɛmɛ i mago tɛ mɔgɔ ka titiri dɔ ta ka d'i kan taama man dɔgɔ ba kelen man ca association Haut Conseil des Maliens représentelen don 78 pays conseil de base président bɛ yɔrɔ bɛɛ la ka y'o dayɛlɛlen don a y'aw ka transparency total b'a la a bɛ wari ci a tɔgɔ bɛ sɛbɛn a ka numéro bɛ sɛbɛn pour que a ka dɔn wari min donna da min fɛ an ka jamana in dɛmɛ o ye an ka welewele fɔ belebeleba ye min taara an ka président Habib Sila fɛ ka ɲɛsin maliden minnu ma bɛɛ bɛ se ka wari bila o kɔnɔ donc comment dire conseil de base u cahier dayɛlɛlen don a bɛ taa le 15 est délai mais le 15 nata parce que cadre de concertation bɛ yen pour la diaspora voilà o bɛ yen bon en même temps les 18 journées des migrants fɛnɛ bɛ yen o bɛna kɛ cette année à Bamako n'o tɛ san tɔw la togodaw la salon ta kɛra Segu o san ta kɛra Sikaso donc o baara bolodaw de b'an bolo ka ɲɛsin maliden kɔkan malidenw ma kuma kuncɛ kuma Kasim n tɛ fama i ma dɔɔni mais i ka émission tɛ tɛmɛ n kan vraiment i bɛ baara min na faso in ye
mɔgɔ y'a du ye ala b'a du ye mɔgɔ m'a du ye ala b'a du ye ala ka sara o ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ donc an k'an cɛsiri halisa i fɛnɛ ka dɔ fara n'a fɔra k'i kundama ka bɛ taa dɔ fara kan donc an fɛnɛ bɛ se fɛn fɛn la n'aw mago b'an na wagati o wagati ka n'aw kuma ɲɔgɔn na ka jamana an birigiden kelen b'an bolo ka se ka jamana dɛmɛ jamana taabolo la wasalam an b'i fo i Kulubali merci min ye Sidibe États-Unis a n'a ka denbaya k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn k'a fɔ fana sɔgɔlen nana su ni tile a tulo b'i la sisan fɛn bɛ diaspora la k'u bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Falaye Keyita Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye a ka kibaruyaw bɛ da yan bi ni ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 ka se ka kibaruya kɔrɔ wɛrɛw d'aw ma Masa Solo an b'i yɛrɛ fo i Kulubali merci an balimakɛ min fana nana i bilasira ale fana ye Kulubali ye an b'a fana fɔ a bɛ yan kuma dɔw ale bɛ yan an bɛna to k'a fana kelen wele ala ka waati wɛrɛ yira amina merci beaucoup bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra